Radio sababu kanubaw aw ni sɔgɔma. Nɛgɛ kaɲa 8 sanga saba o tana gosira an fɛ yan. O waati kelen kanubaw o filɛ ni Elage Adama Konate ka mutu la ka denbaya la Tumukuru. O waati kelen kanubaw o filɛ ni Bugu Jalo ale ka moto ba la ni waati na Radio Rural FM sababu directeur de programme do. Kanubaw o waati kelen sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. Bakuruba kunnafoniw la a burulala kunungo k'a fɔ délégation tun kundalen bɛ Kirinakaw fɛ ka min ye Jala yɛrɛ wolodugu ye. Voiture min bilara ɲɔgɔn kɔ kunungo ka taa Kirina a tɛ jɔ voiture 20 bɔ ɲɔgɔn la min n'a kɛra bonyaba ye kunungo Kirinakaw olu fɛ yen. Jɛkulu min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalafili labɛnni ma Mali la Seni u y'a a waraka kunda sini tuma min na ni Seni tun yɛrɛ labɛnnen don lajɛrɛ kama u ye a yira k'a fɔ Seni ko olu ka baara sera a dan na. Grève min kɛra walima baarabila min kɛra transporteur bolo kunda sini a jirala k'a fɔ sariyakisɛ min taara kabini san 2008 Magafili Dabo ale taamala kunungo ka taa se péage dɔw la n'o dɔ filɛ nin Samaya ani yɔrɔ caman na ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafonidi kɛ o kow kan. Sanbɛ foli Kɔrɔwari jamana kan n'a y'a sɔrɔ coronavirus kun ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ a kɛra kunungo lasigiden minnu bɛ diɲɛ selekina tɔgɔ la Côte d'Ivoire olu taara foli kɛ Alassane na kunu. Nunu de y'an ka sɔgɔmada in na bakuruba kunnafoniw ye wa a bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ. O la an bɛ dugawu dɔn Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ni Kirinakaw fɛ yen. Moriba Jala ni Kirinaka den don a sigiyɔrɔ nana bɛn Zegua ma. A ye domoro min di Kirina denmisɛnninw ma Ala ni ani Kɔrɔwarikaw ka jamana ɲɛmaa dɔgɔkɛ ka teriya sira fɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ o délégation min senbilara kunungo Kirina Manden bulon kɔnɔna na Manden commune 10 dugu 11 olu farala ɲɔgɔn kan ka na Kɔmana la bisimila Kirinakaw ka bulon kɔnɔna na kunu. Ka bɔ Zegua hakɛtɔ ɲini ka bɔ Bamakɔ ka taa Kirina mobili min bilara ɲɔgɔn kɔ kunungo a tɛ jɔ mobili 20 bɔ ɲɔgɔn kɔ la kunu. Fizi Mali minnu n'olu ko k'u bɛ sɔrɔso sɔngɔrɔma don ani transition seko ɲuman a dan na olu yɛrɛ ye délégation min bɔ mɔgɔ 15 kunu ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa Kɔmana la bilasira Kirinakaw fɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ Kirina tarikuw la a ɲɔgɔnna duguba ka dɔgɔ Mali la. Kalan sira fɛ o cɛya yɛrɛ sira fɛ o a ka gɛlɛn ka Mali kɔni tarikuw fɔ n'i ma se Kirina ma ko o waliya min kɛra kabiri lawale la o kunnayabɔ fana kɛra kunungo dunu ani tama o bɔra kunungo ka Kɔmana la kunbɛn Kirina. U y'a bisimila ka foli k'a la kosɛbɛ. Mɔgɔw ka kuma don a fɔ ko i tɛ kuma i kumadon ma se. Kɔmana la n'a ka délégation bisimilalen kɔfɛ a wajibiyara yɛrɛ ka kunu k'a fɛla fɔ Kirina. Bonya min dara ka Zegua a y'a yira k'a fɔ ale bilama in ni kuma diyara ale da ale bɛ Zegua sigi min na tiɲɛ yɛrɛ la ko bonya min b'ale kan k'a bɛ fɛ Kirinaka bɛɛ lajɛlen ka foli se Zeguakaw ma. A ye kuma caman fɔ o kuma caman min n'a y'o fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ fɛn min na Kirinakaw u ka bɛn commune Manden olu ka bɛn kelen ma. Ale tilalen kɔfɛ Fizi Mali min kɛlen bɛ ka sɔrɔsiw sɔngɔrɔma don olu fana ye kuma ta u ka ciladen Laji Dambele
ale y'a jira k'a fɔ ale bɛ kɛnɛba kan wa ko ale fana kira de k'a kana jala bilasira kiri na wa o kirina ta k'a b'o de bolo kan bonya warala ale yɛrɛ ma a y'a fɔ cogo min na o siratigɛ la ani maa minnu nana a y'o bɛɛ lajɛlen jira o Fiji Mali fana hakilina ye min ye ko o yira maaw la o k'u bɛna yala Mali fan bɛɛ lajɛlen na nin cogo in na ka kunnafoni di ko parti politigiw ye maaw sɛgɛ o siratigɛ la min ka ɲi bi olu kɔni bɛ fɛ de farajɛ fanga bɛ yen bi ko sɔgɔma don kosɛbɛ walasa kalafili kala bɛɛ labɛnko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna o ye min fɔ kirinakaw ye min fɔ kunu jala ye min fɔ kunu ni a kɛra kirinakaw fɛ yen kunu ko kirina bulon na an k'o lamɛn. a yeli a kɔrɔ filɛ musoninmu tɔgɔ ma de don a tɔgɔlalen mɔgɔ min na n'o ye musoninmu yɛrɛ ye musoninmu tun bɛ ka taa libere ka taa bama ɲɛnama min na ka na n'o de o lakalibagaw bɛ yan o kɛɲɛnabagaw bɛ yan o de ala sago jama bɛɛ lajɛlen sago kirinako de don faso ko don mɔgɔ o mɔgɔ i mana fɛn min kɛ faso la i y'a k'i yɛrɛ ye min fana mana kɛ o de fɔtɔ dɛ ni min ma kan an t'o fɔ o de ala sago sago ala kɔni y'a kɛ dugu 11 an bɛ jɛkulu dɔ de la san 30 ani kɔ kuma bɛ ne min da sɔrɔ ne ma kuma ya mais a ko daminɛ ka sɔrɔ n bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ san 30 ani kɔ an bɛ o balontan tournéw de la an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa baro kɛ an bɛ tulon ka yɛlɛw kɛ an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn ka ji min hɛrɛ fara hɛrɛ tɛra kan an bɛ jɛ an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka sijan kɛnɛya jan ala k'o d'an ma ni hɛrɛ ba ye ne jala bɛ n ka dugu la bi o hɛrɛ ye mais Côte d'Ivoire hɛrɛ sugu bɛɛ kɛlen ye Côte d'Ivoire mais ni sen ma se n ka dugu la n ka dugumɔgɔw ko hɛrɛ ye n yala n tɛ lafiya o de ye n sama ka se yan n fa fin n bɛna min f'i ye ne jala maninkala ka di ne ye ne fadugu de ka di n ye sinon minnu bɛ ne dɔn Côte d'Ivoire olu b'a fɔ ko mais ko i bɛna mun de ɲini yan waso tɛ fɛn bɛɛ kɛlen ne ye Côte d'Ivoire mɔgɔ min bɛ jamanatigi ka da kɔngɔ ka don a kan k'a fo i tɔ ye mun ye ne ye Modibo So wele ne ye Modibo So wele n ko Modibo So ma n ko o san jan na n ko an ye tɔn dɔ sigi k'a fɔ san o san an b'a lajɛ ka na tulonkɛ dɔ sigi kiri na n ko mais n ko tɔn nin bɛ cogo di a ko ma ko ko basiba tɛ tɔn na mais u famana ka ɲɔgɔn ye a ko ma ko d'ailleurs ko dugu 11 bɛ yen k'olu bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka taa ballon tan ko ballon tan turu yɛrɛ bɛ kiri na la ɲina n ko jɔn b'o ballon tan ɲɛfɛ ko Tandu an b'a kɛ de n ko Tandu ne yɛrɛ kɔrɔkɛ n terikɛ don ka ne to ekɔli la ne ni de bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ mais a ka kɔrɔ ni ne ye n sɔrɔla ka Tandu wele sisan ale donna détails la k'a fɔ n ye ko bon ko Tandu n'a ka di ala ye n bɛ n labɛn n bɛ na n bɛ maillot ni ballon san n bɛ na o di kiri na n ye Côte d'Ivoire président Alassane Ouattara n y'a dɔgɔcɛ wele Ibrahim Ouattara n ko monsieur le ministre ne b'a fɛ ka na bɔ n ka dugu la mais a ka di n ye ka ballontan maillot san ka n'a lase kirinakaw ma k'a fɔ Ibrahim Ouattara de y'a san ko ka na di kirina ma maillot san wari bɛ ne kun dɛ hali ni ko ka nin fa maillot na ne bɛ se k'a san mais n ye jamanatigi dɔgɔkɛ wele kun dɔ de kama a ko jala ko na ko mais ko kirina bɛ yɔrɔ jumɛn ko kirina bɛ Laginɛ fɛ n ko ayi ko kirina tɛ Laginɛ fɛ kirina est à 45 km de Bamako dugu jɛla dɔrɔn a y'a yɛrɛ denkɛ bila mobili la o nana ne ta k'an ka taa maillot san an taara maillot san nin tɛ maillot bɛɛ ye dɛ sababu de bɛ yen an ka sɔrdasi minnu nana sisan n'u ye fanga ta
olu ye sɔrdasi groupe dɔw sigi Côte d'Ivoire frontière da la Zegwa donc sɔrɔsiw ka fête tɛmɛni olu fana ko ne bɛ Côte d'Ivoire olu ye téléphone ci ne ma ko jala ka an ye ta ka e ka an sɔrɔsiw ka parrain an b'a fɛ e kana 20 janvier kunbɛn Zegwa n ko n y'a mɛn bonya diyara n ye n ko mɛ n tɛ se ka na k'a bɛn ma donc u y'u labɛn u ye joli di kɛ k'u bɛ joli ta k'a di sɔrdasiw ma olu fana y'o organiser Kajolo cercle la u ye joli ta min kɛ 20 janvier don Mali kɔnɔ depuis Mali sigila mɔgɔ m'a dɔn de 100 ɲɔgɔnna kɛ sɔrɔsiw ye donc ne fana labɛn sisan n ko sɔrdasiw ma n bɛna ni nana an bɛna ballon ta n ye Côte d'Ivoire jamanatigi dɔgɔcɛ n y'o wele n ye ci f'ale ye a fana ye maillot san ka di yan nin ye maillot tilalen de tila kelen tola sɔrɔsiw bolo ne y'o di sɔrɔsiw ma n ko aw ko ka sɔrɔsiya ye tiɲɛ mais wagati dɔ bɛ kɛ f'i k'i tulonkɛ fɛnɛ donc n ye tila kelen di ye ka na n'o tila kelen ye donc ni mɔgɔ min y'o bonya k'i ye o man kan ka dogo o ka kan ka fɔ donc n'i y'a ye yan bi olu ka bonyaba sen b'a la. Comme Fusil Mali o ye jɛkulu ye ayiwa à présent o bi yan nɔ donc an bɛ kuma d'a ma ayiwa min b'a fɛ a k'o fɔ an ɲɛna merci monsieur le président Fusil Mali an b'a Laji. ayiwa maakɔrɔw aw bonya bɛ kuma na n bɛ se ka kuma ayiwa diyara n ye ne tɔgɔ Laji Danbele ne ye Fusil Mali président ye Fusil Mali ye tɔn ye tɔn min bɛ sɔrɔsiw kɔkɔrɔma don camancɛ fanga min bɛ sen na sisan tɔn in b'o de kɔkɔrɔma don n'o camancɛ fanga ye n'an b'a fɔ a ma ko transition n'o ye camancɛ fanga in ye o bɛ fanga labɛn ka bila fanga normal ɲɛ fanga normal min bɛna na ni fanga in bɛ labɛnni de kɛ ka bila o ɲɛ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ n'i y'a mɛn k'i bɛ labɛnni kɛ tiɲɛni dɔ de tun kɛra o tiɲɛni in de bɛ dilanna n'o dilanna ka ɲa dɔɔni hali 100 sara la n'an sera ka 70 walima 80 sɔrɔ fanga normal bɛ se ka baara kɛ donc camancɛ fanga in sigi kun ye o ye donc anw ye tɔn sigi k'an b'o o dɛmɛ walasa o baara ka se ka kɛ ka ɲa Jala an ni Jala an ye ɲɔgɔn dɔn Karim do nɔfɛ Karim min nana kuma bon anw ka se kiiri na yan ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye nin ye n ka se yan donc ne bɛ sewa minɛn kɔnɔ ka sababuya kɛ Jala ye ani Karim sabu n ye maa dɔw dɔn ka fara n ka maaw kan n ye dugu dɔ dɔn ka fara n ka duguw kan n ye ko dɔ dɔn ka fara n ka kow kan parce que fɛn fɛn fɔra nin ye nin bɛɛ ye kodɔn kumaw ye donc aw ni ce sabula n ye fɛn o fɛn dɔn nin ye n y'a bɛɛ dɔn Jala sababu la Jaba i ni Karim aw ni ce parce que aw kɛra sababu ye n nana maakɔrɔw ye u ye kuma minnu fɔ a ye n sewa ne ni jama min nana an ka ca dɔɔni an mɔgɔ 15 de don Fusil Mali mɔgɔw la muso 5 b'an na o muso 5 olu bɛ kɛnɛma donc ni ma n da don u la ka u tɔgɔw fɔ a bɛ kɛ komi tɔ k'a jɛ ne ye n yɛrɛ fɔ ni ma tɔw yira tɔw bɛɛ dun tɛna kuma a bɛ kɛ tɔ b'a jɛ ye Fusil Mali n'o président ye ne ye a vice président deuxième vice président n'o ye Cɛmɔgɔ Goyita ye o bi yan donc a 4e vice présidente o bɛ yan n'o ye Alima Tarawele o bɛ kɛnɛma o ye muso ye donc a coordinateur national o ye Zanga Goyita ye a secrétaire à l'organisation o ye Isaka Danbele tɔn o tɔn na ni dɔgɔtɔrɔ t'a la
ayiwa kɛnɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ bana bɛ yen donc tɔn in dɔgɔtɔrɔ o bɛ yan n'o ye Joseph Traoré tɔn o tɔn fana na ni sɛbɛnnikɛla tɛ yen min bɛ ko bɛɛ lajɛlen sɛbɛn k'a bila walasa sini ma sinikɛnɛ ma an mago mana jɔ fɛn min na o ka se ka ɲɛnabɔ o fana man di o bɛ yan n'o ye Pacom Dambélé ayiwa tɔn fana na ayiwa fɛn fɛn mana ɲɛnabɔ k'a fɔ ko a tɔ ye wariko ye ne ma dala ni fɛn kɛr'o la dɛ tɔn waribontigi o fana b'an cɛ ma o ye Salimata Berté o bɛ kɛnɛ ma bon Manden kɔnɔ yan tɔn in coordinatrice di yan o de ye Asiko Traoré Alima bɛ yen Asiko bɛ yen tɔn in muso jɛkulu a présidente dɔ bɛ yan o fana tɔgɔ ye Asitan Traoré o fana bɛ kɛnɛ ma tɔn musow ka ko ɲɛnabɔla o ye Sitan Santara Madame Maré o fana bɛ yan o bɛ kɛnɛ ma ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen ye tɔn mɔgɔw ye Bamakɔkaw fɛ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ seni ni o ye jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ kalafili labɛnni kama olu tora lajɛli la kunna sini araba kira ser'u ma ko o bɛ lajɛli min na kuntala tun ko seni min ni a kuma tun cayara don tɛmɛn'u la ko o ka baara o sera a dan na o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ tuma min na ni seni yɛrɛ tun ma sigi a kan fiyewu k'a fɔ ko u ka tɔn bɛna ci nin waati in na teliyala an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye kunnafoni di ɲɔgɔn ma k'u to ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛnɛ kan bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ seni ka kuma cayara kosɛbɛ kalafili tɛmɛnenw la o siratigɛ la ni o du kuma cayara fo kana cour constitutionnelle ci a sen fɛ maga ma kɛ seni na ala ni baara ta ko ɲuman na nka k'a fɔ de kalafili wɛrɛ bɛ kuma de bɛ fɔ o y'a sɔrɔ seni kelen nin bɛ yen k'o kuma ka ca kosɛbɛ o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maire kalafili o bɛna kɛ sanni sɔnni cɛ référendum bɛna kɛ sanni sɔnni cɛ a bɛ wajibiya kɔni mankan bɛ seni min nɔfɛ o seni kofɔlen n'olu ye baara bila ka segin k'a ka tun walasa ka baaraw labɛn ka ɲɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o de kɛra kunna sini min ni o tɛgɛnɔ bilakɔrɔ la bandaw fɛ n'ale ye jamana ɲɛmaa ye furancɛ fanga nasiraw la halisa Mali kibaruyaw la o kunna sini kelen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ mobilitigiw olu tun ye grève kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sotarabaw ani taxiw ko bɛnkan tun ye min ye fɔlɔ o y'a ye k'a fɔ n'u ye péage ta siɲɛ kelen tile kɔnɔ o y'a bannen nka kɛ État ka sigi ko o ye ko kura ye a ko la o tɛ sɔn ma wa ko o wulikajɔ de tun bɛ sen na kunna sini a kɛra sababu ye o taara yɔrɔ caman na faramana an b'a ladɔnniya k'a fɔ péage min bɛ yen o taara ka taa kununko sɔgɔmada joona Maganfili Dabɔ taara ka taa i ɲɛ da yen kan a taara sɔrɔ yen faramana péage la maa kelen pe de bɛ péage la e natɔ sa o e tatɔ sa o kelen pe de ɲɛ galen bɛ biro kɔnɔna na péage tɔgɔ la o ma bɛn fiyewu Maganfili Dabɔ ma a y'a yira k'a fɔ baara min filɛ nin ye ko o ti bɛn wa k'a bɛna fu sɔrɔ la sisan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a taara polisi minnu sɔrɔ yen ko polisiw ka baara ka ɲi kosɛbɛ ka d'a kan ko a nana sɔrɔ olu kɔni kɛ o kɛlen bɛ ka baara labɛn ko ɲuman yɛrɛ kɔni na wa ko o diyara ye nka a seginna ka na a yalala yɔrɔ caman na kunun yɔrɔ dɔw kɛra a taara sɔrɔ sɔrɔdasiw kɔni bɛ ka lakana kɛ sirabaw kan a ye foli k'o la kosɛbɛ nka ko bilalen bɛ min kan i n'a fɔ jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ transport ko ma o ɲɛmaa dɔ ye kunnafoni di kunun o kunnafoni bɛ tali kɛ fɛn min na
ko sani ka se bi ma 2008 o y'a sɔrɔ droit de traversée o bɛ yen n'i bɛ na ka bɔ yɔrɔ min na ko i bɛ sɛbɛnni bɛ kɛ ka d'i ma i b'o sara o droit de traversée tun ye i tagali ani i seginni wa min fɛnɛ filɛ n'o ye péage ko ye ko UEMOA ka sariya de don o sariya kisɛ in n'o taara kabiri kuma jan ko o bilali sen kan o de la a tɛ i n'a fɔ Mali kɛlen bɛ ka a ɲini a yɛrɛ ye wala o kunnafoni min bɛ yen o ye kunnafoni de kununko k'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye péage kɛra ta ka segin a tɛ i n'a fɔ Mali ka kolaɲininen don ko Mali ka kolaɲininen tɛ ko nin kɛra sariya de la sariya min n'o ye UEMOA sariya ye min n'o kɛra sababu ye ka o kɛ wulikajɔ ye kun na sini Kɔdiwarikaw fɛ yen an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ samɛ foli min n'a bɛ kɛ san o san mois de janvier la lasigiden minnu bɛ Kɔdiwari jamana kan olu farala ɲɔgɔn kan kununko les ambassadeurs ka fara Vatican chrétiens ka bondaba min bɛ yen nɔ olu ka ciladen fana tun bɛ nin kɛnɛ kan o de la lasigiden minnu bɛ Côte d'Ivoire ambassadeur ninnu olu fana farala ɲɔgɔn kan ka kuma di Vatican ka ciladen ma a dun fana ye foli kɛ Alassane na a y'a yira Alassane na k'a fɔ ko maaw tulo ma jɔlen don bi ka fɛn kelen bɛ min na mɛn o y'a ye k'a fɔ sigi k'a fɔ ka kɛ Kɔdiwari ka denw ka bɛn kelen ma farali sɛbɛkɔrɔ cayara bi kɔni ma a bɛ Ala tanu mankan tɛ yen an bɛ waati min na komi sa ko nka min bɛ nalen ni o ye sigi k'a fɔ min bilalen bɛ ka bila sen kan ko Alassane baw sigilen bɛ k'o lajɛ kosɛbɛ o k'a lajɛ ka sigi ka fɔ nin sabati joona minnu n'olu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ n'u taara u yɛrɛ kalifa jamana wɛrɛw la olu bɛ se ka na cogo min na a bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'u fɛɛrɛw tigɛ o laseli kɛra kununko laginɛkaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Seri Alain Jalo ale daga min sigilen b'a da la nin waati in na Laginɛ a bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka d'a kan ko tɔɲɔn dan ye ale ta ye bi a ka so ni o y'a ye o bɛ to ka lajɛrɛ kɛ so min kɔnɔ ni fɛn caman b'a kɔnɔ sɔrɔdasiw kɔni kɛlen bɛ k'o koli kabini kalafili banna fo bi wa ko ale ka baw de bɛ sa dogo don kasobon la maa 200 ɲɔgɔn kan ka don kasobon min na ko n'o taara jɔ ba 2 ka taa ba 3 la ko kasara yɛrɛ nacogo filɛ wa ko a bɛ nin kunnafoni di bɛɛ ma kabini kalafili ma kɛ Seri Alain Jalo y'a jira k'a fɔ ko bɛ nale cogo min na n'u ma kuma Alpha Condé fɛ ko ɲina kalafili kasara bɛ na juguya kojugu ko CEDEAO ka kuma UEMOA ka kuma farafinna kɛlɛ tɔnba ka kuma ninnu si ma kuma bi kɔni suw filɛ nin cogo na tan ko bɛɛ lajɛlen nɔ b'a la o siratigɛ la fɛn min n'o ye Alpha Condé a ka mɔgɔw kɔni ye nin jalakili ta ka ɲɛsin Seri Alain Jalo fana ma ko a bɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka maaw fa kasobon na ko ka ɲininkali kɛ walima ni sɛgɛsɛgɛli de ka d'u ye u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na walasa n'a y'a sɔrɔ olu bɛ ka kɛ sababu ye k'u bɔnɛ nin na u k'a dɔn Benin a laban gɛlɛya bɛ na kɛ kalafili la i n'a fɔ kunnafonidila y'a fɔ cogo min a nana ye k'a fɔ Beninkaw fɛ yen fɛn min ni o ye kalafili min kan ka kɛ présidentielle la o kalafili a ma ladɔnniya k'a fɔ ne y'a bilalen bɛ ka a bɛ kalo tile 21 kɔnɔ o kalafili ko a nana ye yira k'a fɔ walasa i ka kɛ cɛbɔ ye fo i ka i bolomada kɛ fɛn dɔ la senkɔrɔma dondon dɔ kan ka don o la n'o ye tɔn denfaw ye walima i yɛrɛ ka candidature denfaw ka maa hakan fɔ o la o maa hakan o laban bɛ kɛ sababu ye ni maa caman sen tɛna na don a kalafili la nka n'a kɛra ten min gɛlɛya kelen pe min sɔrɔ ni fɛn min n'o ye Patrice Talon ale jɛra k'u wele ko n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ wa k'o fana daminɛtɔ filɛ sani ka s'o ma ko ka fɛɛrɛ k'a la min ka fisa o de ye an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲumandɔn ka fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na o la aw k'an bɛn a dato bɛ yen kan Sala Mahamadu